the Lebanon. But you have a singing to the Lebanon. Combalanga lady, Abaru. Combala singing to the Lebanon. To the Lebanon, Polanenga Mola, Panegan money, Pagolinet over and money. To the Lebanon, Never is a big Macaroni. Kalibaraga kumara ay kwabla obaru kenya omba dinini woroni kalinesu mogoy mai ne woroni kalibi mogoy mai dunia bi mogoy begere ni mambo yina de dugu mambo wala ne yalla bi tro ni wala able wodrabo e baraga minanga wala kati kona bariga suko kana bariga e wala ne burono bila kwati e kalinesu Kalere, the Mariga Mobile, Kale, was an abitanya, and Molo, Kalene. Well, I am back in Yola. Kalina will not come in without never Jala and Jalabe to go and we Jalabe was an Jalapona, Jalabe for good Jalapona. Kalere, those one who so good you were good. Anguma turu dale murajana le jobugu banala le jobugu turu dale we jobugu sungola le kalima ngwele ngamme Pamela ni rafu mali Bradu ga ya wuro so bara donyo ne sama bara londo ne Sama aja ke jembale na donyo Kalau dulu ya nih masuknya makro kali zaman itu baru jangan asal mana lagi mana nunggu Ola nih kali ini ola agama boleh deh kalau nama warga nggak kali mobil kota bisa loh ya cuma kali bos kau kena nunggu benda lah Dodo mana bos kau kau di mana kau deh mbak lah oleh bakal jawara
Najula wale bakare jawara dogo bala ka ya bakare jawara ka bo dogo bala yangi bado jala kalele su ma wala ne ga yamo ko nyamo ni wala kalele la yelo bele ya di be manga chikida su ko lo bela mani tala se chikida fala kale chiki baga mori ba be ne juro fa ro manyo go ba wile kalele su kalima maningam kalimbo yone bale bala bala dendere sun samale fadila bo fadi dendere holone kaliyala holone sego basine kram hoyi sunara kaleletu lamba barika bunya bana bana barika nyale e ma do ni malikita su kalele Imam Maningam, Kawado Gaya, Konmawale, Kalenesu, Sonia Divina, Edonio, Kaleniola, Imam Maningam Merala. Ujira kaya sama orang misalnya, me murid ni kurang ada, sama orang misalnya lene. Sabandro lale moriba lale dibandro lale sama lale kek baru lale sebu, tiada rumah rumah sohora, orang kelam mulai turunnya no. Pola nengkali. Lo nengkali nengkali obrado yo, lo nengkali lele. Kalimah maningam. Masa boleh kali banan dalam wo molale dalam manfaat lale. Siapa yang sanya semana sima, yang kerja pola lale bala, ibu seri berado yo, bala cuma kono lale bala, bala teman lale yang udah sih nak tinggal berala. Kajian nama bebe, nama bala yo. Para tu pun dosa orang lah, public pun lah le, orang baju pun dosa semua le, siram mana le. Orang ni kali, tu bawa siram mami malah, Quran yang kaya bakare jam mami, bukan dah sekolah le bukan, kalau baju ni le mulai simu mereka, kalau baju ni le simu mereka, belanja beli nona kalau bah, pakai apa yang baru jalan, mak mereka seru beri dunia orang baca tu. Kare, boleh kisah sama kimi nama sama kita sama kimi kumala madu. Nila desa sigi sekolah ya le silingana, nila desa beri bala ya le silingana. Kale leso, beri kau ya kale thoma, dah kale thoma ni Allah. Cuma boleh thoma dah Allah, dia mana raga awdu, kenapa muka lu ni nak kau kali deh? Kau bukan ni lepas telefon kau ulah kali kau mandi je. Orang ni kali ni. Maiga. Coba des fois il faut Ahmed besoin de la part de la guerre fou
dara ala ka hinɛ la ninnu ko dusukko de salon an y'a kɛ yan ɲinan fana b'a kɛ o yɔrɔ i ne fa ye maa ti kɛko bɛɛ fɔ mɔgɔw ye n'o tɛ Bakari Jabate bila ni min ye wolo ɲɔgɔn bɔ Tarawele ni min mugu ci ni mugu ci ma don dusukɔni fɔ an bɛ dusukɔ la n bɛ dususogo kɛnɛ d'i ma sisan hali i ka tila ka sɔmɔgɔni fɔ n bɛ sɔmɔgɔni fana wari d'i ma i da sɔgɔ Tarawele Bayɔrɔ yanni kalika dantigɛ wɛrɛ bɔ ye i yɛrɛ denkɛ n'i ka kalanden Ngabilen Sinɛnta a ko k'a bɛ k'i lajɛ sisan a dalen bɛ Wɔsolo nin waati in na o bɛ sayɛlɛma la yen a ko mɛ su la sisan ko ka kalika hɔrɔnya jansa kaliki bɛ ka min kɛ donsoya la n'i bɛ ka min kɛ ngɔnifɔlaw ye k'ale ɲɛ b'a la dɛ ko k'i ka hɔrɔnya jansa k'i ka cɛsiri jansa ka cɛsiri baninkale jansa baninkale Ngabilen Sinɛnta de ko ten donso den n'a ba ko k'a bɛɛ jansa 14 a y'a bila n kun sisan Bayɔrɔ ko ka 10 d'i ma ko ninnu jansa don 4 ko ne yɛrɛ ko san sogo la ko ne bɔra an kana cɛ furulen kɛ n ka na la sini. Paningana barika boya ola kurana na barika barika mun ko la ya paningana kan mu ko sabe mu jare kan wajra badra mu ko sabe do wala nasra wala bansra ma ko ya tigina ya bare no zanga fo kanidama Kaka bori ka bokolokani kana kale torashi wona kati aga bodu bodo kati kana do bodo Bamako la ya bugu bodo adugo magiri bodo la wi mama e kani ye do meta village do mamare jo korona haido Plane babu barala, kenge mamuru barala, nomor kaja barala. Kawenya kaya putu kaja wale wenya. Kali ni wala. Wanjila kro, dalam bala wanjila kro barala, warala kro. Jawari barala, ya pagi ema. Kali kalau malah lebat tu kau mana nyagerenge. Apa le cakap aja gitu. Ali. Tarawele. Donso den anda tuan itu belum ada yang kau ye. Kamu aja lo. Nak kerja deh. Di nyala macam mandi mah. Macam apa kakak di mah. Mbak ni kamu kau kerja. Sabana. Buka kesui, ni aja mani ye kisah saya lah, cuma mereka kerja. Kita semua Kalau ni. Orang ni kan saya kira mana, yang dalam saya. Kali ni wala, dosa sini. Kali ni wala, dosa sini. Lekas sama berapa tuan baru. Orang baru jangan dia makan leh tu. Nak kaya suruh mani mana lah tu. Ayah mama leh tu sini. Berapa lama leh tu sini. Kali tu malam malu tu.
Wala ka doni ben goya amin waro tigan woni majigi doni nasu comme ça wara ma ya gelema oche waro ko gifu ini timinandia ali fura kiki jandano sidibe filali kala munu nale ko kaifu oche aya jolila ay ka sigilila ni kilo manduye sabay be wale kantuya kante foye jini mbogo ko arama dendo musa ko bege kire di no gara dia be dia traoré kale be jini ke mbogo londoni deko kabe kumaro fosuino kaka bu arama denu hakilima ko ka fol do soye donsoya ko asimu ko ted donsoyari ko sajo ko ted donsoyari traoré wake ko ted donsoyari morkono ko ted donsoyari traoré ko donsoya marfa dabudule transition nana soro donsoya be daso wa transition ba blafna ka donsoya toy daso ambe do ke be tesiri mina maliye ala kam mali suma ay bulo a jalembi wa be diaka tabeni fanaka daso ka soro bi ma se waro sigile fle ale ni boaro tara Sénégal badala ka ta femi plan mali frontière la mali kuro boaro lo ife transition soutenu kuro ala de bodo idaso abredia atibe chaya ko de ala tanori mali kodo ministre min nale ko kafu amna ta sanu Burkina ko kifu Burkina ni Mali abe fakele ambe fala ambe bala Mali Côte d'Ivoire Kelendu Mali daye fo kwa ka kofe adira kroko wake adile o foi boye ga teriare kama kangana muguta ni ngoma kambe kile oche la jina po togoro fani bakre sina kale po togoro be Afrique de l'Ouest oche ministre mi sigi an ka seni erma ko ka sage ka fo ani foli ka mo chama be ka famari
anyani ga to ikaso mago be jamana den na nyani ga ka fama yasro men nay da fama yasro mo jama tan dublo le oche ambe ala deli ala kunu ta ko amen ambale mamulu nyemuguni kesero malik kofe malik kono ka do kuye ka do nyinu fe ko beli sigiro do ni ay bi aman tloya olle be muli kesero ka kumbe ka tanga o yala kala tagay do ore bayira jamana dewna ko fente malla ko bayira jamana ko fe mo bla ko bembe malla non da nayan sigite mo ko sabam ko nani muni yo kofe ko be suga do mulikono ko be sra ka do mulikono na fara ku ka to akatu ko tana la daldi transition beja abika jamana sagoli ene ko kali de bote kali traore ko fenin kante e pi ala kada mina to me be buluko malburate somate mi adrome ale bulo maliburo re na be ndia sutrala kin abe fenfenge jamana e ababa posi de kono ale mal deni ni malilla vera ale be lamfia ni mali ma lamfia ale te lamfia rek ko ira jamana dewna kayira ministre mbea afa tradition mo ye so ye kongoro re o be kongo kono ji mi no ko bula samra tu seno burge tu kana ko mo godo ko faso ko le do kay di do ja ki hakli to do soida anga do so koroba munum be ake fendo ga do so koroye kayira ula kunu unipi nyafongo asimu ya bara mingeni atatu la asimu ale na fo ko asimu mbeka bara mingeni na tara o tatu la asimu terbi ko président mana folo mi makodo dugu tigiula mun na dugu tigiu don ka dugu biro don ka dugu gindo don ni dugu tigi don ka baye dugu gindo don itamalo kuto siraga oyo bara ima minge ko bufo barkala al fulala ko me jamana ko abe mi ina ala ko duma wayaro ambale mamumbe kofe nube dosiala ambade munye kofe ambale ma donso nube wula kono ni torobuka ni bisra ni la ko ni besra ni la kabu jansa tawre daga 3 wudola eliko ko dibbo aroma tawre boli no boray doso denaba burkina kamunu nale kabu jansa daga 3 kamana koko di jurani soloma ede ko doso ko la re na karani doso sogoy ode baja ko mo ga ye ko sabare ni daga de asima takade bede ni yare ni bi daga de ndara aw jenga doni mo ko yelige ko kayira baro la ko baro kitin sumari din dun suri atromo ni dem jere beni ale na fie kabe feno kebi itasuko kabe sanu jansa tawre Tekno 20 Pro iliko kura kata kading bon fo baruma Tekno 22 20 Pro tawre ma français kra kabe samina ko pebalo o kofe telephone berabe iliko kadis soloma itasuko kaga di tumanima tumani horondi ko demsan do me ko horondo no boray tawre baro me aga sogona damu amiga sogona somadima da fale safa wa biduru kala daga wuro kan baro ma kunna sogoru ko no boray
jeli minnu ni numu minnu bɛ yan k'a bɛ 10,000 d'u ma médiaw radio baarakɛlaw olu bɛ sɔn 10,000 o 20,000 20,000 a tɔ tɛ nayidi min ye ye wolo an y'olu